سورة النصر. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. بركة واستعانة. أمبي كلام دمني مسبا على توي على من كرا جين نما الله بولين تيجي نكرا كياما نما كرن كرن تيجي. سورة النصر نيد دم كوفو سورة دم كدم بو الله تعالى يرى أو كوفو سورة نية دون جلا فنشاما بموكا كوني دكرا سورة لبني منجينا على كرا صلى الله عليه وسلم ني دون جلا فنشاما كقماي أي الله بانكو تدا سورة لبا من جينا ni sura wɛrɛ ma jigin tuguni ko de ye nin ye n'o ye suratu nasir ka jigina alakira ka alayhi salatu wasalam. dɔw ko nin jiginen kɔfɛ ko alakira ye san 2 de ɲɛnamaya i n'a fɔ Qatada y'a fɔ cogo min. dɔw ko k'a jiginen ye ko san 1, dɔw ko kalo 8, dɔw yɛrɛ ye kalo 3 de fɔ. nin jiginen kɔfɛ ko alakira ye kalo 3 dɔrɔn de kɛ ɲɛnamaya la tile 90 ko kɔfɛ saya ye alakira sɔrɔ alayhi salatu wasalam. o tuma na o bɛ sura min kɔnɔ o de ye nin sura ye n'o ye suratu nasir. ni sura min filɛ Umar bin Khattabi delila ka nin kɛ faraɲɔgɔnyaba ye Abdulahi bin Abbas ani sahaba belebelew ni ɲɔgɔn cɛ. Umar bin Khattab a tun bɛ to ka na ni Abdulahi bin Abbas ye cɛkɔrɔbaw ka darisu kɛyɔrɔ la. maa minnu ye cɛkɔrɔba ye a bɛna na Abdulahi bin Abbas ye a fitininama a bɛna na ye o kɔrɔ. cɛkɔrɔbaw nana dimi o ko Umar ni ɲɔgɔnna denmisɛnnin b'an bolo ye an bɛɛ y'an ta to yen. an ka munna i bɛna ni nin denmisɛnnin fitinin anw cɛla yan munna i bɛna n'a ye. Umar y'i kanto a ko wa min haythu alamtum aw ye kalan kɛ yɔrɔ min k'a fana ye kalan kɛ yen de dɛ. nka cɛkɔrɔbaw m'a faamu ka da kan olu ɲɛ b'a la o den filan don nin ka n'o cɛla o m'a faamu. Umar bin Khattab walasa a ka cɛkɔrɔbaw lasɔn k'a dɔn nin n'a ka denmisɛnninya a fana kalannen don dɛ kuranɛ b'a kun na. Umar ye mun kɛ don dɔ la a ye ɲininkali dɔ fili kɛnɛ kan ka sɔrɔ a bɛ ɲininkali jaabi dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan. a ko jama ma ko suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ k'a jigi sababu ɲagaminen dɔw ma. mɔgɔw ko a ma ko ye suran jumɛn ye a ko suratu nasir n'o ye nin sura ye iza jaa nasrullah ko sura a jigi sababu ɲagaminen dɔw ma. o tuma na a tɛ hakili jigi a la wa. cɛkɔrɔba dɔ y'i kanto a ko ne kɔni bolo nin suran jiginna de ka alakira labɔ a kalama ko silamɛya dugu caman ko bɛna dayɛlɛ hali a ti mɛn. dɔw ko ayi nin suran jiginna de k'a yira k'a fɔ ala ka dɛmɛ dɔ bɛ sira la ko k'a lase alakira ma. bɛɛ y'i ta fɔ. Umaru ko k'aw ye fɛn fɛn fɔ nin si ma ne kun minɛ kosɛbɛ dɛ. o yɔrɔ la Abdulahi ibn Abbas denmisɛnnin fitinin a ko ibn Abbas e fana ko ten wa. a ko ayi amir al-mu'minin ninnu ye mun fɔ ne kanto ma dɛ. keta ye jumɛn ye a ko ne kɔni b'a jigi nin suran jiginna alakira k'a lakale ka anw labɔ a kalama ko kira ka ɲɛnamaya tɔ ma to bɛrɛ ye tuguni dugukolo sanfɛla la. ko alakira ka saya ko de ka surun nin y'a tatɔla de ko sura nin jigi sababuya y'o de. o fɔra yɔrɔ min Umaru yɛlɛla nisɔndiyara a ko ibn Abbas e ye mun fɔ o de don ne yɛrɛ hakili b'o de la. Umaru y'a dabɔ a kama cɛkɔrɔba minnu kun dimina ko k'a gɛn walasa u k'a dɔn ko denmisɛnnin bɛɛ tɛ gɛn nin kan ka to an cɛ la. Umaru ma fɛn fɔ dɛ mɛ a ka kuma hakilima bɛɛ y'a faamu k'a fɔ Umaru ka laɲini ye mun ye. dɔw y'a yira k'a ni Umaru nana don dɔ ani Abdulahi ibn Abbas mana cɛkɔrɔba dɔ bɛ ɲininkali kɛ ko Umaru i ka kamalennin don a tɛna bi yan k'a sɔrɔ olu yɛrɛ de kun y'a gɛn kunu k'a kana se yan. mɛ kabini nin kɛra olu bɛ ɲininkali kɛ yala i ka kamalennin tɛna wa. Umar m'a fɔ k'a bɛna. an yɛrɛ ko bamanankan na ko denmisɛnnin tigɛ koko ɲuman maakɔrɔba dɛgɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ a b'a nɔɔni. o tuma na sura nin k'a jiginna ka ala ka ciden ka fatoli waati ko k'o de lakale. naam. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله كوني على كدمن نانا والفتح أن دايللي على كدمن كنا نوي على كدين كروتا دمن والفتح أن دايللي نوي فتوحاتي دوغبو بنا دايل خيبر بدايل مكة بدايل دوغو تشامان بنا دايل كسلامية دو أكونو كونو دايللي نانا walma ala ka degun wulili dayleli kada kan be dayleli
gɛlɛya dɔ b'aw ka ala k'o kɔrɔta ka na ni nɔgɔya ye an b'a fɔ dayɛlɛli kɛra walima ka dugu dayɛlɛ ka silamɛya don a kɔnɔ nin bɛɛ ko don a bɛ fɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ko alifatihu n'o ye dayɛlɛli ye aha ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس ابن مغوي يدخلون كوبنا دون في دين الله ألك الدين الله أفواجا وجما جما جما من جما مكر بس يمكن دايل دو ما بافلا دي دون اسلام يالا دونغلي ما وافلا وبايرا كفو جما جما دونا خيبر دو ما جما دونا ma caman ko bina don ala ka diinɛ na u jama caman ba ko waati bina dɛ o b'a sɔrɔ ala ye dɛmɛ kɛ ala ye limaniya don ma caman dusukun na k'u jama caman de bina don ala ka diinɛ na aha فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ala ko n'o kɛra mun de bɛ yen fasabbih bihamdi rabbik k'i ka subhanalahi fɔ kɛ n'i tigi ala ta'ala tano ye wastaghfiruhu ika ala yafa ɲini innahu ika do kafale ala kana tawwaba ala kɛra tubi minɛ masaba ye ala be tubi minɛ a ka jɔn na waati bɛɛ lajɛlen na aishatu ko kabini ni suran jigina kale y'a jati minɛ ala kira ma ni kuma fɔli dabila a ka seli la kɔnɔ bɛ seli la i b'a mankan mɛn subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim walima subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la yɔrɔ wɛrɛ la subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ko kabini nin jigina kala kira ye nin fara a ka seli kan i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ ka subhanalahi fɔ kɛ cogo min na o tuma iza jaa nasrullah masaba alaw ta'ala sɔnna ka kuma minnu bila ale kɔnɔ o de bɛnna nin kumakan ma n'o bɛnna aya 3 ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'a faamuya di an ma o b'a to an bɛ taa suran kura wɛrɛ la n'o ye suratul masad